Mifa production jabarani filɛbagaw an ka foli bɛ se aw bɛɛ ma ni y'aw ka jɛmukan mandi daminɛtɔ ye ni ale bɛ wele ko vérité en face o tɛ dɔwɛrɛ tiɲɛ kɛnɛ ka tiɲɛ bɔ k'a yira mun de bɛ kow kɔnɔ k'olu yira anw fɛ yen dɔnni ye ladala ko ye ni ko ye muso sɔrɔ ko ye cɛ sɔrɔ ko ye denmisɛnnin sɔrɔ ko ye mɔgɔkɔrɔba sɔrɔ k'an ka taga dɔnnikɛlaw fɛ yen dɔnni maa mun t'a bɛɛ dɔn ale bɛ fitinin de dɔn o de hukumu kɔnɔ bi aw denkɛ n'aw balimakɛ Sheikh Bukadari Magasuba ni kanubagaw bɛ wele ko Momosu an sera belebelew ka belebele dɔ ma bi an n'a bɛna baro caman kɛ wa an dalen don a la aw bɛna faamuya caman sɔrɔ kow kɔnɔ an t'a bila ka taga yɔrɔ jan na an bɛna foli di a yɛrɛ ma a bɛ a tɔgɔ n'a jamu fɔ an bɛ segin ka na Ustad salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمي ألفو كألا بركة كألا تنو كألا ولي مندو ala min sɔnna k'an sigi nin kɛnɛ in ka bi an b'ale ala fo ala folen kɔfɛ ala barikadalen kɔfɛ ka kisi ani nɛɛma ɲini ala fɛ a ko kɛ Aminata den kan a ko kɛ Abudulahi den kan ani mɔgɔ sɔnna ka tugu la ni baara ɲuman kɛli ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka kisi ni nɛɛma kɛ a bɛɛ lajɛlen kan o kɔfɛ an b'an lamɛnbaaw fo an b'an lajɛbaw fo Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ farafinna farajɛla an ka foli bi ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma Momo an b'i fo i ka wuli ka jɔ la an bɛ aw ka média ko Mifa production d'accord an b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ barikada aw wulila ka se an ma bi an b'aw fo k'a fɔ ko nin aw denkɛ ni aw balimakɛ ye n'o ye ne Dirisa Tarawele ni bɛɛ ko karamɔgɔ Yasi Dirisa Tarawele dɔw ko Yasi karamɔgɔ ne de sigilen don bi ni ala sɔnna mɔgɔ tulo gɛrɛsɛgɛ mana kɛ min ye u bɛna bɔ a kalama inshallah n sigiyɔrɔ bɛnnen don Mayamugu cité ma ni ala sɔnna. An bɛ foli di ma kosɛbɛ karamɔgɔ Dirisa. O diyara n ye. An ka bi baro an bɛna kuma dɔnni kan. Dɔnni yɛrɛ ye mun ye? D'accord i ka ɲininkali diyara n ye. N'i ko dɔnni ye mun ye i yɛrɛ bɔra ka dɔnni fɔ ka ban. Dɔnni tɛ dɔwɛrɛ ye bamanankan na dɔɔni mɔgɔ min tɛ a bɛɛ dɔn. Dɔnni ye fɛn ye fɛnɛ a nafa ka bon sabu dɔnni ye gindo de ye. Dɔnni fɔlɔ ye mun ye o gundo ye. Gundo ye mun ye bɛɛ tɛ min dɔn ne bɛ a dɔn o ye dɔnni dɔ ye o de ye dɔnni ye. N'a e y'a dɔn a y'a bɔlen e ye gindo la o y'a kɛlen e ye dɔnni ye dɔnni ye fɛn de ye k'i mako dilan ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ mako dilan dɔnni ye fɛn ye tuma dɔ la i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ mako dilan mais i tɛ se k'i yɛrɛ mako dilan dɔnni ye fɛn ye tuma dɔ la i bɛ mɔgɔw mako dilan i bɛ se k'i yɛrɛ mako fana dilan i tɛ mɔgɔw mako dilan nin bɛɛ bɛ dɔnni kɔnɔ donc n'i ko dɔnni fana bolofaraw b'a kɔnɔ sumaya baaraw sira bɛ yen n'o y'a dɔnni siraw ye mɔriya dɔnni siraw bɛ yen yiri dɔnni siraw bɛ yen c'est-à-dire o bɛ n'a fɔ mɔgɔ min bɛ dɔnni kɛ yiri kan mɔgɔ min bɛ yiri de dɔn yiri bɛ nin mako ɲɛ ale b'o de dɔn donc mɔgɔ min bɛ yiri gundo dɔn o de ye yiri dɔnnibaa ye parce que a t'a bɛɛ dɔn a bɛ dɔɔni dɔn a la mɔgɔ min bɛ yen fana e bɛ kuranɛ dɔn i b'a sɔrɔ e bɛ kuranɛ kalan cogo dɔn parce que dɔ bɛ yen a bɛ kuranɛ kalan parce que n'i ye mɔriya ta ka lajɛ bayani mɔri bɛ yen sirili mɔri bɛ yen bayani mɔri ye jumɛn ye an b'a fɔ minnu bɛ yen n'u bɛ kuranɛ kolo jɛ dɔn ka kuranɛ dɔn ka taa u b'a fɔ olu ma ko bayani karamɔgɔw olu ye adama dɔnniw ye mais i b'a sɔrɔ e min tɛ se o la e bolo dɔnni de don e bolo mais ale min bɛ se ale t'a jate dɔnni minɛn kɔnɔ bilen n t'a dɔn n'i bɛ ka kɔrɔfɔ faamu bon sisan mɔgɔ min bɛ yen ko e bɛ siri dɔn siri tɛ dɔwɛrɛ ye gindo dɔnni o ye ala tɔgɔ dɔnni bon ala tɔgɔ dɔnni fana n'a fɔra ko ala tɔgɔ dɔnni mɔriya kɔnɔ dɔnni caman fana b'o kɔnɔ a ɲɛsin tɛ kuranɛ dɔrɔn ma kolojanw b'a la kolojan fana caman bɛ yen o sigilen don jinɛ tɔgɔw kan o sigilen don uranɛ tɔgɔw kan o sigilen don tɔgɔ wɛrɛw kan donc o fana y'a dama dɔn dɔ ye o fana bolo i ɲɛ b'o fana min fana na n'o ye mɔriya dɔnni ye o fana bolofaraw fana b'o kɔnɔ yɔrɔ n bɔra ka fila f'i y'o la bayani mɔri ani sirili mɔri o fana bɛ yen nɔ batota mɔriw fana b'o kɔnɔ batota mɔri ye minnu bɛ koma yɛlɛmaw kɛ ka koma ɲaganw kɛ ka yan yɔrɔ ka nin yɔrɔ in fa nafolo n yɛrɛ jɛɲɔgɔn dɔ bɛ segu o b'a kɛ donc ale bɛ se ka yan yɔrɔ an bɛ so min kɔnɔ a bɛ se k'a fa wari la tewu jinɛ mɔriya donc a bɛ f'o ma ko batota mɔriw donc olu fana siraw bɛ yen mɔgɔw bɛ dɔw bɛ olu bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ o de la donc a dɔw bɛ tiɲɛw don bon batota dɔw fana bɛ yen a nasira dɔw fana bɛ yen i bɛ se k'olu fana kɛ par exemple ni ko ganni dala cogo dɔ la i bɛ se ka 1000 bɔ i bɛ se ka 200 bɔ i bɛ se ka 400 bɔ i b'o dun o fana y'a damana dɔnni wɛrɛ ye mais olu ye tiɲɛw ye quoi mais ka so fa wari la olu de tɛ tiɲɛ ye
olu bi kɛ kuma ɲaga kama bon fɛnɛ mɔriw be yen parce que olu fɛnɛ fɛn sɔrɔ la parce que dɔw be u mɔgɔw gosi la ka fɛn dun ala o siraw be yen donc o fuma ko batuta mɔriw dɔw b'a ko bon an b'a wele dɔ batuta mɔriw donc o fanba b'olu kan donc mɔriya yɛrɛ fɛnɛ ye o bolofaraw ye bon somaya fɛnɛ kɔnɔ bolofaraw fɛnɛ b'o kɔnɔ n'a fɔ soma o n'a fɔ mɔgɔ min bɛ donsoya kɔnɔ donso kɔrɔlen de bɛ kɛ soma ye mais n'i nana o fɛnɛ sira fɛ denmisɛnnin caman donna somaya fɛnɛ la donc an b'o ta an b'o kɛ o sira ye komi a nana diɲɛ laban dɔɔni sira fɛ cogo min an bɛ baara kɛ n'a o fɛnɛ kɔnɔna la somaw bɛ yen wenbaw fɛnɛ bɛ yen olu fɛnɛ domaine fɛnɛ b'olu fɛnɛ la ka taa komi an ti o sira kan an ti baara k'o siraw kan an t'olu ɲɛdɔn ten donc olu fɛnɛ kɔnɔna na bolofaraw fɛnɛ b'o kɔnɔ ɔ donsoya b'o kɔnɔ somaya la donsoya b'a kɔnɔ parce que ni donso taara kungo kɔnɔ n'a sɛgɛnna dɔɔni baara la ni donso ye sogo faga ta se niveau dɔ ni si kɔrɔyala kungo taa tɛ se ka kɛ bilen donc ale bɛ kɛ furabɔla ye so kɔnɔ o b'ale de wele ko soma somaya yɛrɛ kuma yɛrɛ den fɔlɔ bɔra yɔrɔ min o ye yen de donso mana kɛ i m'a fɔ mɔgɔ min bɛ donsoya la de b'a ka dɔgɔn fo ka taa fɔ a si jɛra a nana kɛ donso dɔw bɛ yen u bɛ se ka san 100 ni kɔ kɛ u bɛ taa kungo kɔnɔ sogo fagaw la donc i b'a ye olu bɛna dɛsɛ u bɛna sigi so kɔnɔ den furabɔw la ni mɔgɔ min nana ni problème bɛ min na soit ni sogo ye minnu kɛlɛ olu bɛ sogo ɲama fifa olu de wele ko somaw voilà donc dɔnni kɔnɔna na dɔnni bina kun damadɔ minnu bɛ dɔnni na o fanba ye ninnu ye min bɛ anw fɛ yan minnu wele anw fɛ yan o y'o siraw ye ka taa wa suya fɛnɛ dɔnni fɛnɛ bɛ yen wa suya fɛnɛ y'a damana dɔnni sira ye olu fɛnɛ bɛɛ b'a kɔnɔ donc n'i ko dɔnni dɔrɔn donc dɔnni kɔnɔ fɛrɛlen don quoi kosɛbɛ voilà donc n bɛ se ka min f'i ye dɔnni kan fɔlɔ ninnu de ye dɔnniw ye ka taa kosɛbɛ hali bi an ni karamɔgɔ Dirisa Tarawele bɛ ɲɔgɔn bolo ale an ka karamɔgɔbaw ye ɲininkaliw bɛ yen bi n b'a dɔn aw minnu bɛna garizɛgɛ sɔrɔ k'an ye bi aw caman ka question caman bɛna jaabi bi ni ala sɔnna ma karamɔgɔ an bɛ to i fan fɛ an y'a ye wagatiw tɛmɛna moribaw tun bɛ an bolo ni kungotɔw ser'u ma magow bɛ ɲɛnabɔ nka maa caman de ko sisan maa dɔw yɛrɛ ko dɔnni tununa ka sababuya kɛ gosili ka ca ni tiɲɛ mun de bɛ na n'o ye ayiwa i bɛna n da don kumaba la bi dɛ parce que ɲɛbɔ bon i da tulen filɛ o min na nin ye ɲininkali yɛrɛ kan ka kɛ min kan bi yɛrɛ kumaw kan ka boli minnu yɛrɛ kan an ka bi dɔnni kumaw kan ka boli minnu kan m'a fɔ an ka bi sigi dɛ dɔnni yɛrɛ kuma ɲininkali kan ka boli minnu ka mɔgɔw fɛ i da tulen filɛ o de la n de ye ɲininkali ba yɛrɛ ye wa n de nafa ka bon ni ɲininkali caman fɛnɛ ye munna mɔgɔw mago tɛ ka ɲɛ munna gosilikɛla cayara o de ye kuma ye donc n bɛ to ka a kuma ni kun tigɛ ka bila mais comme e ye ɲininkali k'a la bi n bɛ jaabi a la bi très bien munna gosilikɛla cayara kalan cogoya de b'o kɛ fɔlɔ la mɔriya tun bɛ kalan mɔriya y'a dama kalan de mais bi mɔriya ma kɛ kalan ye quoi mɔgɔ bɛ kɛ mori ye n y'a kuma f'i ye n ka kuma daminɛ la n ko mɔgɔ bɛ kɛ mori ye ka sɔrɔ a tɛ kuranɛ kalan mɔgɔ bɛ kɛ mori ye ka sɔrɔ i tɛ kuranɛ dɔn kuranɛ dɔn ani moriya olu i bɛna ye kelenw tɛ kuranɛ dɔn ye jumɛn ye ka kuranɛ kalan cogo ɲuman dɔn o kuranɛ c'est à dire kuranɛ kalan ye o de mais k'a dɔn o ye kuranɛ aya jumɛn bɛ a bɛ nin mago n'i ko kulu ye mun dilan n'i ko kulu Allahu sa yanni ka Allahu fara kan kulu yɛrɛ bɛ mun dilan Allahu ye mun ye o bɛ mun dilan o fana o bɛ kalan de f'i k'o de kalan k'o dɔn donc mɔriya yɛrɛ ye kalan de fɔlɔ ye mais bi mɔriya la kalan t'a la kalan tɛ yen bon i b'a ye fɔlɔ la mɔriya tun bɛ daminɛ mɔriya tun bɛ kɛ ta du kɔnɔ de i n'a fɔ sisan ne ye mɔri ye sisan e bɛ n'i den di ne ma karisa n b'a fɔ kɛ n den kɛ mɔri ye k'a kalan mɔriya la e tɛna fɔ ko n den kalan kuranɛ na dɛ i den bɛ taa kalan kɛ fɔlɔ la a bɛ taa kuranɛ kalan k'a ban n'a tilala fa bɛ tila k'a tɛgɛ minɛ ka taa di mɔriw ma o k'a kalan mɔriya gindo la mɔriya tun bɛ kɛ ten o waati duwawu jaabi tun bɛ o wagati sabula mɔgɔ bɛ min kan i b'a dɔn mais bi ta kɛra jumɛn ye mɔgɔ bɛ min kan bi o t'o dɔn madarasaden de cayara o de nana mɔriya lagosi bi bon ni dun anw fɛ jamana in ta k'a lajɛ madarasa cayalen don yan ni k'an ka kumaw fɔ a si la madarasa so de cayalen don yan mais est ce que ni madarasadenw tilala o baara sɔrɔ wa donc ni madarasadenw tilala o tɛ baara sɔrɔ k'u to kalan na anw ye kalan faamu min dunna an ka Mali la yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna yan an ye kalan de faamu n'i tilala kalan na i k'an ka sigi biro kɔnɔ o y'an ka faamu ye a t'anw kunna k'a fɔ n'i bɛ kalan na n'i tilala i k'an ka se ka ko dɔ dilan i yɛrɛ kalan tɛ kodɔn ye anw fɛ yan quoi parce que kalan dabɔlen don k'i kodɔn i ka se k'i yɛrɛ taafan dɔn mais kalan ka dabɔ ko n'i tilala k'i ka sigi biro kɔnɔ bon anw fɛ yan denmisɛnnin mana don kalan na an b'a bolo bɔ fɛn bɛɛ la a tɛ foyi kɛ
bon ole ka taa métier mun dege ka to kalan kɔnɔ an t'olu kɛ ekɔlidenw yɛrɛ ka wusa dɔɔni parce que n'olu tila olu bɛ se k'u jigi sigi mi baara la mina baara dɔ sɔrɔ bon madarasa sira fɛ u ti baara sɔrɔ donc ni min ma baara sɔrɔ o kɔni o sera arabukan kalanni cɛɲumanin na wa o bɛ se ka arabukan sɛbɛn k'a k'a sago ye o bɛ sin sigi dɔrɔn o bɛ ko dɔ labɛn dɔ k'a fɔ ko bon ko n yɛrɛ kɛra karamɔgɔ ye o bɛ sigi o bɛ don karamɔgɔya la a ti dɔnni yɛrɛ ɲɛdɔn kosɛbɛ ale ta dɔnni ye mun ye ale t'o dɔn kuluwalaw mun dilan ale t'o dɔn ale kɔni min sigi dɔrɔn tarijuma ɲuman b'a bolo n'a y'a ɲɛgɛn e yɛrɛ ma n'a de b'a fɔ non ni ala tɔgɔ in diɲɛ bɛɛ ni ɲɔgɔn ti a bɛ se ka muso baara dilan k'a fɔ ko n'i ye kuluwalaw kɛ tan a bɛ muso baara kɛ a b'a ɲɛgɛn parce que arabukan cɛ ɲuman na a y'o kalan a b'o ɲɛdɔn donc o b'o ɲɛgɛn ka baara kɛ ni o ye o bolo k'ale yɛrɛ bɛ ka fɛn dɔn ka sɔrɔ ale tɛ fɛn dɔn a tɛ fɛn dɔn ala yɛrɛ b'a dɔn k'a tɛ fɛn dɔn parce que i tɛ se ka maa si ɲininka ko min bɛ se ka ko ne karamɔgɔ filɛ mɔriya kɔnɔ i tɛ se k'o mɔgɔ dɔn bi bɛɛ ko n karamɔgɔ ye nin ye mais karamɔgɔ jumɛn don madrasaso karamɔgɔ don donc olu minnu cayara n'olu ma baara sɔrɔ olu bɛɛ nana don mɔriya la kosɛbɛ donc fɔlɔ la mɔriya tun bɛ kalan cogo min bi mɔriya de tɛ ka kalan ten o kama duwawu jaabi fanga dɔgɔyara bi mɔriya kɔnɔ donc i bɛna ye bɛɛ ko ko mago tɛ ka dilan bɛɛ ko ko mago tɛ ka dilan k'a sɔrɔ ala tɔgɔ kelen minnu fɔlɔ mɔgɔw bolo o kelen de fana bɛ sisan mɔgɔw bolo a ma falen mais cɛw bɛ yen hali sini minnu bɛ ka mɔgɔw mago dilan hali sini cɛw bɛ yen minnu bɛ ka mɔgɔw mago dilan mais bi an ka bi mɔgɔ mago bɛ mun na mumu i b'a dɔn an ka problème kelen dɔ fana bɛ hali client yɛrɛ minnu bɛ k'u mago tɛ dilan problème ba b'u yɛrɛ la u mana taa mumu fɛ yen ne y'u mago dilan u mana ne dirisa kumakan mɛn réseau ka san kuma ni cɛ ɲuman bɛ ne da u bɛ k'e to u bɛna ne fɛ yen kosɛbɛ mɔgɔ min taara kuma kalan ani min ma kuma kalan est-ce que kelen don olu tɛ kelen ye voilà madarasa la naw bɛ yen balaka bɛ yen a b'o kalan k'o dɔn o ye jumɛn ye naw ni balaka ye jumɛn ye ka kuma den ɲini k'a dɔn ka kuma fara ɲɔgɔn kan n'i ye kuma sigi ɲɔgɔn kan a bɛ se ka don mɔgɔw hakili la cogo min k'o kalan k'o dɔn donc madarasaden cayalen olu ninnu sigi réseau kan ka kuma duman caman fɔ n'i y'u lamɛn b'a fɔ ayi non a banna nin fɛn bɛɛ dɔn mais i bɛ n'u fɛ yen ala tɔgɔ dɔnni t'u la kosɛbɛ u y'u sigi u ye Ismaël Dramé ka tafsiri dɔ lamɛn o ko ko fatiha bɛ nin dilan Ismaël Dramé ye kɛnɛkanta de fɔ mais mɔriya ye gindo ye sokɔnɔ de o ye sokɔnɔ ye an bɛ fayida mun di fayida ninnu ka ɲi mɔgɔ minnu bɛ yen k'e tɛn'i sigi mɔriya kama par exemple e mamu b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya dɔ bɛ e kan ne k'i ma ko n'i ye kulo la n'i wulila sɔgɔmada fɛ i bɛ kulo la kalan siɲɛ kelen i dalen i kini bolo kan n'i wulila k'i sigi i b'a kalan siɲɛ kelen n'i wulila k'i jɔ i b'a kalan siɲɛ kelen i bɛ sɔrɔ ka taa i ɲɛ ko ka tɛmɛ n'i ka activité ye n'i gɛrisigɛ bɛ dayɛlɛ ni e y'o kɛ ne gɛrisigɛ commencera ka e bɛ ka dɔɔni dɔɔni sɔrɔ o la o de bɛ e mako dilan mais e tɛ se k'e kɛ mɔri ye o t'i kɛ mɔri ye kosɛbɛ voilà donc mɔriya mun ye mɔriya ye sokɔnɔ de gundo bi mɔri de ni ala cɛ kosɛbɛ fɔlɔ la pour que i ka mɔri yɛrɛ y'i ɲɛ la fɔlɔ tuma dɔ la fo mɔri bɛ se ni mɔgɔ yɛrɛ ni bi yɛrɛ tɛ bi mɔri denmisɛnnin de cayara fɔlɔ n'i ma san 40 sɔrɔ i tɛ se ka don e sigi i kan kɔrɔta k'e ye mɔri ye kosɛbɛ n'i y'a fɔ u b'i bila yɔrɔ dɔ la i ma problème min bɛ anw fɛ yan o kɛra o ye donc min bɛ balaka dɔn n'ale bɛ se kuma ni cɛɲin na n'ale kumana e mɔgɔ ye min mako dilan o bɛ bɔ e fɛ yen o bɛ taa ale fɛ yen donc n'o taara kumakɛla ɲumanba fɛ yen n'o mako ma dilan o fana bɛ bɔ ko mɔriw bɛ k'an gosi k'a sɔrɔ e m'i ta yɔrɔ de dɔn kosɛbɛ bon o problème bɛ client na mais u k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ caman de sigi bɛ mɔri n'i ye mɔri bɔ bi 100 n'i ye mɔri bɔ bi 100 bi 9 si tɛ mɔri ye bi 9 si tɛ mɔri ye kosɛbɛ donc o de bɛ k'a to mɔriya bi a lagosi fanga bonyana mɔriya a dɔnni dɔgɔyara sabu dɔnni kan ka ta cogo min na an b'a ta ten dɔnni kan ka kalan yɔrɔ min na an ma dɔnniw kalan an bolo n'i y'i sigi kilasi kɔnɔ ka kuranɛ kalan ka se hadisa cɛɲin na ka se arabukan fɔcogo ɲuman na o de ye mɔriya ye donc mɔriya dɔ jaabibaliya mɔriya lagosi bonyana bi ani mɔgɔw mago tɛ ka dilan nin don parce que min kan ka mɔgɔw mago dilan o tɛ ka baara kɛ min kan ka mɔgɔw fana mago dilan e tɛ ka t'o fɛ yen e bɛ ka taa kuma ni cɛɲin fɔ b'a nɔfɛ donc bi mɔriya tiɲɛyɔrɔ n'i ye ko ɲininkali k'a la an bɛ se ka min f'i ye a fanba ye nin ye mais madarasa de nana caya sabu madarasa kɔfɛ baara tɛ yen ni baara tɛ yen denmisɛnninw kan ka baara mun kalan depuis u bɛ kalan na mɔgɔ b'i to kalan na fɔlɔ la ni bi tɛ an bɛ kodɔn waati min hali ekɔliso baara yɔrɔ tun bɛ yen ekɔliso la fɔlɔ la burusi kɔnɔnaw la k'i ma ka tabulation dayɛlɛ burusi kɔnɔna caman na mun de don ekɔlidenw min ka yiri sɔn yɔrɔ ekɔliden fɔlɔ ni ekɔliden kun tilala hali ekɔli mɛtiriw i bɛ taa sɔrɔ foro b'u bolo fan bɛɛ fɛ parce que u y'a kalan depuis u ka dɔgɔn u ye métier kalan kosɛbɛ u bɛ tila dɔrɔn u b'u ka sɛnɛ kɛ u b'u ka ekɔlidenw kalan parce que u bɛ sɛnɛ ɲɛdɔn mais anw fɛ yan sisan olu tɛ yen n'i ko hali n'i ko ekɔliden ma ko ji soli ka di yan i ye muru turu a la fɔ dɔ bɛ sin k'a fɔ ten a ekɔliden de don non n'i y'u bila baara dɔ la a bɛ su kunkolo kan a bɛ ka na a ka kalan tiɲɛ k'a sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye quoi o ye parce que o philosophie dɔ de na anw ka denmisɛnninw kunkolo la ka se k'an ka denmisɛnninw tiɲɛ an bɛɛ ka kɛ fugariw ye ɲɔgɔn kan an kana se ka baara kɛ
o de problème kelen b'a o de la hali bi a bɛ ni wari b'i kunna ni wari yɛrɛ b'i kunna Afrique Mali yɛrɛ kuma kɛrɛnkɛrɛn Mali la bi ni wari b'i kunna hali k'a fɔ k'i bɛ entreprise da yɛrɛ i bɛ kamana gan parce que baarakɛla tɛ yen kosɛbɛ. bon olu minnu fana o kalan bangebaaw m'u don kalan baara la depuis u ka dɔgɔn fɔlɔ la n'i kun donna madrasa la sisan n'i donna école la ni dimanche ni samedi o min tɛ kalan i bɛ taa di dɔ ma réparateur ma ou bien i bɛ taa di mécanicien dɔ ma ou bien fa b'i bila ka taa da a fanicinin dɔ ma i b'o tile 2 kɛ k'o baara k'o fɛ yen donc e bɛ taa tila waati min kalan na o b'a sɔrɔ i métier dɔn e bɛ tila dɔrɔn e mago tɛ diplôme na i bɛ sin ka t'i ka baara commencer ten i ye min kalan i bɛ t'i ɲɛsin o ma i b'a ye dɔrɔn mɔgɔw tun bɛ commencer dɔrɔn ka dɔɔni sɔrɔ ka sɔrɔ a kalan a bɛ diplôme b'a bolo a b'a ka kalan na ni baara nana don min na ni baara nana a b'a ka baara la ni Ala y'a kɛ don a ye kalan kɛ n'a y'o baara sɔrɔ don min fana a bɛ t'o la mais a tɛ siri mɔgɔ la mais bi denmisɛnnin si tɛ kalan na bɛɛ bilalen don ko u ka kalan de kɛ donc n'u tilala kalan na manasaden mana tila kalan na t'a bolo a ma métier kalan mɔgɔ min si sera niveau la métier tɛ se ka kalan bilen bon an dun ka kalan ninnu bɛ u ti ban i bɛ taa tila kalan na yɔrɔ la f'i bɛ san 30 da kɔrɔ kosɛbɛ e bɛ se ka se san 30 yɔrɔ la cogo di k'e bɛna métier jumɛn ɲini k'o dɔn k'i bɛ t'i ɲɛsin o ma bilen a ma nɔgɔn bon e bɛna fɔ ko baara tɛ dugu kɔnɔ k'a sɔrɔ baara kɛ mɛ ka dugu fa tewu mɔgɔ si tɛ ka sɔn baara ma kosɛbɛ donc olu bɛɛ bɛ sɔrɔ ka t'u sigi k'u ye mori ye ka sɔrɔ ka lagosili ta ka moriw sɛgɛrɛ ni moriya mankan ni moriya kuma cayalen bi mɔmɔ siga foyi t'a la nin dɔrɔn don n'i y'a munumunu yɔrɔ o yɔrɔ nin dɔrɔn de don donc marasaden cayara métier tɛ maa si la donc bɛɛ tilala kalan na an t'a dɔn min kɛ donc an bɛ taa ni jagoya de i bɛ balo don ni mɔgɔ k'a hakɛ to ni i ye musoko kɔni daminɛ mɔgɔ mana don musoko la ka ban kɔni n'i ma baara kɛ maa tɛna i ka musoko charge ta yen o mɔgɔ t'o ta ye bon i bɛ mun kɛ sisan i bɛ n'i sigi de k'i ye mori ye ka sɔrɔ i t'a ye i bɛ ko dɔ kɛ voilà k'a sɔrɔ i tɛ ko min kun voilà i tɛ ko min kun dɔn o de la i bɛ mori caman ye i b'a ye dɔrɔn ni min yɛrɛ yɛlɛla sɔn dɔrɔn papa sɔn dɔ i b'o jigin ne a t'a dɔn e tɛ fɛn min dɔn e tɛ se ka mɛn a la o kosɛbɛ mɔgɔ min bɛ hali moriya fɛngɛ la bi moriya sanga na bɛ min bɛ se ka san 10 k'a la se a ka dɔgɔn i yɛrɛ k'a lajɛ kɛ kosɛbɛ an ka 2020 t'an kɔrɔ dɔrɔn 2020 mɔgɔ joli yɛlɛla san saga jigin tɔgɔw bɔra u tilala ka jigin tɔgɔw bɛ bɔ nka u bɛ tila ka tunu voilà kosɛbɛ parce que u t'a dɔn mɔgɔ tɛ min dɔn n'i y'i bila kɛnɛ kan i bɛ jigin o ye diyagoya de bon problème kelen bɛ anw na o y'o ye duwawu jaabi tɛ yen parce que moriya ye sokɔnɔna de sokɔnɔna jumɛn ala tɔgɔ dɔn n'i ye nin fara nin kan a bɛ kɛ nin ye e kan k'o de kalan fɔlɔ kosɛbɛ n'i tilala i bɛ kɔlɔsi de ta kɔlɔsi ye moriya de ye i bɛ kɔlɔsi de ta fo ala k'e yɛrɛ ka duwawu jaabi fɔlɔ fo ko dɔ ka don mori yɛrɛ ni ala cɛ fɔlɔ o la ni e ye ala wele mɔgɔ ye o bɛ minɛ o mɔgɔ min a mago la e fɛ o mago n'i y'o nalen e fɛ a mago la a dɛsɛra de o dɛsɛra de mais a nana e de fɛ k'i k'a dilan n'e dɛsɛra dun a jigi bɛ tigɛ o e yɛrɛ t'a dɔn ale bɛ ka na client bɛ ka na client bolo k'e b'a dɔn e yɛrɛ t'a dɔn e yɛrɛ bɛ client laminɛ dɔrɔn client mana na n bɛ se ka baara k'i ye 20,000 n bɛ se ka k'i ye 50,000 client yɛrɛ b'a wari d'e ma o bɛ taa e yɛrɛ b'i sigi dɔrɔn k'i kun tiɲɛ yɛrɛ ne yɛrɛ bɛna mun kɛ nin ye a bɛ sin ka sigi dɔrɔn a bɛ sɛbɛn dɔ kɛ dɔrɔn ka daba dɔ ta dɔrɔn ka daba ni ji ɲagami ɲɔgɔn na dɔrɔn k'a d'a tigi ma baara tigɛ donc mago tɛ dilan a tɛ dilan donc o de la duwawu jaabi ka dɔgɔn bi moriya la sabu madarasa nana moriya in tiɲɛ donc i b'i profiter hali madarasa problème filɛ nin ye hali an ka diinɛ kɔnɔ bi n'i ye Mali yɛrɛ silamɛya lajɛ bi u bɛ balo nin de la kosɛbɛ parce que moriya madarasa nana donc e kan ka kalan ka fɛn mun dɔn n'e ma baara sɔrɔ donc e bɛna to mun na i bɛn'i balo de ɲini o balo ɲini ye mun ye n'i ma dɔ lagosi i na dɔ tanu i na wari sɔrɔ o jɛlen i ka se ka balo donc o défaut de filɛ hali an ka diinɛ kɔnɔ bi Mali yɛrɛ silamɛya mankan caya a kɛra défaut ye fan bɛɛ fɛ donc o de la waati la ne y'a kuma fɔ n k'an ka madarasa ko in dabila fɔlɔ quoi an ka ko wɛrɛ ɲɛɲini quoi madarasa yɛrɛ dɔrɔn hali y'a ta école yɛrɛ filɛ ekɔliden caman fana bɛ ka don moriya la bi o ekɔliden caman a caman u ma kuranɛ kalan nka u tɛ ka sigi voilà u faydaw lamɛn u Madu Konate lamɛn u bɛ Ayidara ka faydaw ta u bɛ Ismaɛl Darame ka faydaw ta u bɛ yɛlɛ an yɛrɛ ka YouTube kan u b'an ka faydaw ta u bɛ taa fara ɲɔgɔn k'u fana ye mori ye kosɛbɛ a lajɛ u bɛ taa min tɛ taga yɔrɔ si donc ko duwawu ka jaabi duwawu bɛ taa min duwawu tɛ jaabi o donc défaut kelen bɛ anw na Momo a filɛ a bɛ ka don an ka yɔrɔ bɛɛ la bi kosɛbɛ a bɛ k'an ka diinɛ tiɲɛ a bɛ k'an ka dɔnni fana lagosi donc n'i y'a ye bi Mali yɛrɛ dɔnni tara k'a lagosi k'a da lɛfɛ kɔnɔ bi k'a yaala i ma nin munumunu diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi Mali dɔnni ko kuma de b'i da walahi nin dɔrɔn de bɛ k'a lagosi sinon walahi Momo dɔnnibaa bɛ jamana in dɔnni baro si tɛ kɛ kunu dɔnnibaa si tɛ mankutu bi kunu dɔnnibaa la k'a mɔgɔ dɔ tɛ yen bi abada o tɛ yen mais u kɛmɛ k'u yɛrɛ bonya nin ko ninnu ma mais i bonyalen de i kɛmɛ k'i yɛrɛ bonya ko ma nka i bɛ ka lagosi dɔw bɛ ka bɔ ka tila k'i lagosi parce que u t'a dɔn e min b'a dɔn u bɛ ka tila k'aw lagosi a bɛɛ bɛ ka gosi bere kelen na Ayidara ka kuma tɛ yan ko ni nkalon tiɲɛ y'i da de ko nkalon b'a dun o de problème bɛ ka na jamana in kɔnɔ bi kosɛbɛ donc ne bɛ se ka min f'i ye moriya kuma la k'a fɔ ko mori ka duwawu tɛ ka jaabi client mago tɛ ka dilan kuma fila tɛ nin don wa client fana filɛ nin ye o fana problème ba de bɛ client fana la n bɔra k'o de f'i ye
n'i ye client mago dilan ne yɛrɛ ye client caman mago dilan u tilala ka ne bila u taara dadumantigiw fɛ u k'u mago u tila k'u gosi bi bon ne ni ɲɔgɔn caman de don fɛnɛ dɛ kosɛbɛ parce que fo a ka dɔn dɔw bɛ kuma réseau la ala ko tiɲɛ dɔɔni b'olu la mais 100 de bɛ ka kuma 90 ta tɛ tiɲɛ de ye dɛ o ye tiɲɛ ye donc olu tila bɛɛ ye an nana an ma baara sɔrɔ an bɛna an sigi an bɛ nin fɔ an ma baara sɔrɔ an bɛ ala tɔgɔw ta papier ta k'a ɲɛgɛn o mana arada o mana arada n'i ye nin kɛ tan a bɛ kɛ tan n'i ye nin kɛ tan a bɛ kɛ tan n'i ye nin kɛ tan a bɛ kɛ tan n'i y'a ye dɔrɔn i b'a ye arabukan cɛ ɲumanin sɛbɛn dɛ n'i yɛrɛ b'a ko ne ma nin dɔɔnin sɔrɔ fɛn tɛ balo foyi tɛ ɲɛnabɔ mɛ ka sɔrɔ foyi t'a la foyi tɛ ci fɛ donc momo dɔɔnin ko bina kun kan n'i ye ɲininkali k'a la n bɛ se ka min f'i ye teliya la o fanba ye nin ye nin diyara an ye kosɛbɛ karamɔgɔ Dirisa hali bi aw ɲɛ bɛ Mifa production de la an ka jɛmukan ni ale tɔgɔ ye vérité en face o tɛ dɔwɛrɛ ye ka don kow kɔnɔ k'u tiɲɛw bɔ k'a jira bɛɛ ka se k'u ye bi ani dɔnnibagaw bɛ ɲɔgɔn fɛ ani karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye karamɔgɔ Dirisa Tarawele hali bi ani a bɛ ɲɔgɔn na Dirisa min ye i fan fɛ hali bi an y'a ye fɔlɔ an ka kɛlɛmansaw fo kana se an ka senkolabaw tɔgɔtigibaw u bɛɛ furadama u ni Mori Kankarankakiw de bɛ ɲɔgɔn fɛ jamana yɛrɛ k'a kumabɔ dɔnnibagaw jɔyɔrɔ ka bɔ a la i bɛ se ka dɔɔnin fɔ an ye aw dɔnnibagaw jɔyɔrɔ hali bi Mali ka lafiya la aw jɔyɔrɔ mun don mɔgɔ dɔnnibagaw la an jɔyɔrɔ la i bɔra ka min fɔ fɔlɔ la k'a fɔ ko an ka dɔnnibaga an ka maabadu i b'a sɔrɔ u sɛmɛnen don Moriw la wulibali siga t'a la hali sini laada dɔw sigilen bɛ olu b'o cogo de la wagati y'a sɔrɔ nkalon de ma caya kosɛbɛ wagati y'a sɔrɔ nkalon ma caya bon hali bi du dɔw bɛ yen olu bɛ ten mais du caman y'a ka laada bila bi n bɔra ka kuma min f'i ye dadumantigiw kama minnu bɛ se kuma la olu kama sinon an ka Mali tɛ se ka taa o kɔ quoi jamana o jamana mais Mali kɔnɔna na duba o duba a sɛmɛn bɛ dɔnnibaa dɔ de la a sɛmɛn bɛ dɔnnibaa hali dɔnnibaaw yɛrɛ ka du i bɛ taa sɔrɔ a sɛmɛn bɛ dɔnnibaa wɛrɛ de la kosɛbɛ sabu anw bamananw b'a fɔ an ka kuma na ko bolo kelen t'a yɛrɛ ko an tilala k'o zana kelen fɔ ko mɔgɔ yɛrɛ tɛ se k'a yɛrɛ kun di dɔnnibaa yɛrɛ i b'a sɔrɔ i fana sɛmɛn bɛ dɔ de la i ɲɛ bɛ dɔnnibaa du fɛn o fɛn na jamana in kɔnɔ a bɛɛ sɛmɛn bɛ dɔnnibaa wɛrɛ de la o dɔnnibaa in fana sɛmɛn bɛ dɔnnibaa wɛrɛ bɔ ɲɛnamaya la mɔgɔw bɛ sɛmɛn ɲɔgɔn na o cogo de la i bɛ ka kuma in faamu donc an ka mɔgɔw fɔlɔ la an ka mɔgɔbaw tun bɛ i b'a sɔrɔ u kelen o kelen i b'a ye sisan fɔlɔ la an k'a lajɛ an ka da mɔnzɔn ninnu ka wagati i b'a sɔrɔ olu ka ko kun kalifalen bɛ dɔnnibaa dɔw la yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na dɔrɔn an ka ta dɔrɔn Segu jamana dɔnnibaaw kun kalifalen don kuntalakaw de ma olu ka base tun y'olu de Segu fanga a fɛn bɛɛ kuntalakaw de tun y'a mɔru a karamɔgɔ ye karamɔgɔ wɛrɛw tun bɛ yen ni degun wɛrɛw nana u bɛ se ka karamɔgɔw wele kow la mais jamana yɛrɛ bɛ sɛmɛn joona i b'a sɔrɔ o bɛ yen kosɛbɛ wagati i b'a ye ni ko n'a bɛ ben i b'a sɔrɔ dɔnnibaaw bɛ don u n'a cɛ mais sisan o siraw de bilala mais o siraw bilali kana kɛ du nɔ ye dɛ o siraw bilali caman yɛrɛ dɔnnibaaw ye fɔlɔ parce que dɔnni nata bonyana kosɛbɛ dɔnni nata bonyana cogo di dɔnnibaa fɔlɔ la mɔgɔw tun bɛ dɔnnibaa valeur dɔn mais sisan dɔnnibaaw yɛrɛ commencera k'u fosi ka bɔ u valeur kɔrɔ k'u valeur di waritigiw ma donc o de la valeur tɛ kɛ an na n'i tori i cogo la i b'i se sɔrɔ k'i to i cogo la mais n'i bɔra i cogo la min b'a cogo la i bɛ k'o sago ye an b'o de dakun na bi sinon fɔlɔ la k'a fɔ ko dɔnnibaaw kun sigi mɔgɔbaw kun sigi tɔgɔtigiw kun sigi mɛ dɔnnibaaw la wa hali sisan o tɔgɔtigi kelen ni dɔnnibaaw tɔ tɛ kɛ tɔgɔtigi ye o jɛlen don sa i tɔgɔtigi si ye Mali la min y'a ta f'i ye o min m'a ta f'i ye o wa diɲɛ fan bɛɛ dɔnnibaaw de b'u bɛɛ kɔfɛ o diɲɛ yɔrɔ bɛɛ ye ni e bolo ko tubabuw fɛ an k'a kɛ dɔrɔn e bolo dɔ ko ko non tubabu mago tɛ dɔnnibaa la i ma tiɲɛ fɔ tubabu sɛmɛnen don dɔnnibaa de la bon i bɛna ye k'a fɔ fɔlɔ la an ka mɔgɔw kun sɛmɛ dɔnnibaa la cogo min mais bi an ye dɔnniw kɛ bolokɔfɛ fɛn ye anw yɛrɛ de ye an yɛrɛ ka bolokɔfɛ fɛn o de ye ko caman bɛ yen bi o de ye o pan an kunna donc mɔgɔ min f'i ye dɔrɔn an y'an ka sariyaw bila dɔnnibaaw yɛrɛ y'u t'u yɛrɛ ka lagosi dɔnnibaaw jɛna u ka jɔyɔrɔ kɔ o kama mɔgɔw sɛmɛni bɔra dɔnnibaaw la sinon hali sini jamana Mali lafiya Mali ka bɔ a yɛrɛ la bi ni dɔnnibaaw ka dugawu ta a tɛ ɲɛ quoi kuma ka ca n'i ye Mali ka lafiya in ta ka lajɛ degun b'an kan c'est vrai degun b'an kan mais ni dɔnnibaaw ka dugawu b'a la ka tɔ bɛ den donc an sigi bɛ toujours jamana sɛmɛn bɛ dɔnnibaaw de la mais ni dɔnnibaaw lagosili cayara mais dɔnnibaaw lagosira jamana ka waati o waati an k'an sigi fana n'o kɔlɔlɔ ye o jɛlen don an kɔni an b'a sigi n'o kɔlɔlɔ ye k'a fɔ don dɔ o fana kɔlɔlɔ bɛ na kosɛbɛ donc parce que a kana k'i kun na k'a fɔ ko dɔnnibaa minnu bɛ yen nɔ ko i tigɛ mɛn min na k'o y'a bɛɛ ye dɛ dɔ bɛ duguma n'o ko ala ma ko min kɛ a b'a kɛ donc min f'i ye hali bi du ɲɛnamaw sirilen don dɔnnibaaw la du ɲɛnamaw sɛmɛn bɛ dɔnnibaaw la o kama o
baby i b'a ye du dɔ bɛ yen nɔ comme ala k'u du da e yɛrɛ k'u dɔn bi cɛ ko maa si ma b'u ka so ko min di fɛntigi ye maa si ma b'u ka so ko bonya t'o du kan o sɛmɛnen don dɔnnibagaw wali sini m'u ka dɔnni siraw bila n'i ma dɔnni sira bila walahi i b'i sago sɔrɔ kosɛbɛ donc an bɛ se ka min f'i ye k'a fɔ ko dɔnnibagaw fɔlɔ la mɔgɔkɔrɔbaw kun sɛmɛ dɔnnibagaw la wali sini o kelen don wa n'i y'a ye fana jamana bɛ lafiya kɔnɔ a bil'i kunna dɔnnibagaw don n'i y'a ye an ka ko nin u b'a munumunu k'a bila yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ tila ka segin ka na kɛ ala sago ye dɔnnibagaw jɔlen don jɔyɔrɔ dɔ de la dɔnnibaa sɛbɛ u jɔn bɛ jɔyɔrɔ dɔ la o kama n'i munumunu cogo o cogo jamana bɛ segin ka n'a jɔ tugun n'i bolo k'a bɛna bin bi sini i bɛna y'a nan'a jɔ donc an b'o niveau la donc an bɛ se ka min f'i ye dɔrɔn wali sini jamana bɛ dɔnnibaa de bolo parce que ni dɔnnibaa yɛrɛ m'i jɔ i tɛna jɔ jamanatigi kama i tɛna jɔ maa wɛrɛ kan i bɛ jɔ i yɛrɛ kama ni e ka jamana cira i bɛ taa min n'i taara wali jamana kan n'i ɲɛnama ma bɔ yen n'i su ta ka n'i ka jamana kan donc ni jamana t'i bolo i bɛ taa min fo n'u y'i jeni dɛ donc o b'a yira k'a fɔ dɔnni sira fɛ an ka jamana ye dɔnnibagaw tɛ jamana lakana jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kama ɲɛmɔgɔw y'a dɔn an ye o an bɛ jamana in lakana ɲɛmɔgɔw m'a dɔn an ye o an bɛ jamana in lakana anw yɛrɛ kama parce que sini ma sini an yɛrɛ den dɔ bɛna kɛ ɲɛmɔgɔ ye wa ɲɛmɔgɔ min bɛ ɲɛmɔgɔya o la a bɛɛ an denw de n'an denw d'an kɔrɔw don ni e kɔrɔ don dɔ den don voilà donc an b'o cogo la donc jamana kɔni toujours a bil'i kunna k'a fɔ ko Mali tɛ dɔnnibagaw bolo hali sini Mali sɛmɛ bɛ dɔnnibagaw de la wa a tɛ se ka bɔ dɔnnibagaw la voilà hali bi an bɛ to kumaw kɔnɔ an bɛna kalo kura tile 27 o koba dɔ labɛnnen don d'accord kalo kura tile 27 n'o ye le 27 janvier koba minnu labɛnnen don o ye koba ye koba min bɛ yen ni jamana bɛɛ bɛ a dɔn jamana bɛɛ b'a dɔn cogo di o ye kira ka mawuludu de sallallahu alaihi wasallam kira min ala ko n'ale tɛ ko foyi tɛ yen adamaden ni nisɔndiyara waati o waati san wagati bɛɛ don bɛɛ o ye kira ka bange ni nisɔndiya ye i fɛ sabu an filɛ kɛnɛ min kan ni kira kun t'an tɛ sigi ni kɛnɛ in kan parce que ala ko k'ale y'an da kira kama ka tila k'a fɔ an ye ko kira cira dafɛn bɛɛ lajɛlen ka hinɛ kama e ni ne filɛ nin ye ka kuma san dɔ sigi bɛ fɔ a ka so ɲɛ bɛ na ni e bɛɛ la dɔ bɛ jamana wɛrɛ ɲɛ bɛ na ni e la dɔ bɛ yɔrɔ c'est à dire mɔgɔ bɛ diɲɛ yɔrɔ dɔ bɛɛ ɲɛ bɛ an na ni kira ka hinɛ tɛ foyi t'a dɔn k'a bɛ kɛ parce que n'i y'a ye i dara kama de la ala ko k'a y'an da kira min kɔsɔn donc o kira kama n'o ka nisɔndiya bɛ yen donc san mun bɛ bɛɛ o ka nisɔndiya ye an kɛlen don k'an ka mawuludu labɛn san o san an b'a kɛ ɲinan ta an kɛ mɛ k'a labɛn ni ala sɔnna k'a bɛn le 27 janvier ma an bɛna an ka mawuludu an b'a ɲɛnamaya kɛ an dan b'a la koba caman bɛ kɛ wa dugawu jaabi fana b'a kɛnɛ kan sabu salon tan ni salon na sini ta ka se bi ma mɔgɔ caman y'a fɔ an ye k'a fɔ u ye dugawu jaabi ye a kɛnɛw kan wa an dan b'a la ɲinan ta dugawu jaabi girinya ka tɛmɛ a kan sabu ɲinan da ɲɛsinnen don ka dugawu yɛrɛ kɛ jamana ye fɔlɔ jamana bɛ se ka basigi cogo di jamana bɛ jɔsen minnu kan jɔsen ɲuman bɛ se ka na cogo di an bɛ degun minnu kɔnɔ degun in bɛ se ka wuli cogo di an mago bɛ ɲɛnamaya lafiya minnu lafiya bɛ se ka na cogo di donc mawuludu bɛna ɲɛsin o ma ani ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen k'o la ala bɛ sɔn cogo min hali bi ka an dɛmɛ donc an bɛ mawuludu kɛ san o san donc ɲinanta bolofa min b'a kan o de ye toujours an b'a kɛ k'a ɲɛsin jamana ma san caman mais ɲinanta bolofa de b'a kan fɛnɛ donc ko caman b'a kɛnɛ kan mais n'i mana i t'o dɔn ni ala sɔnna o ye ɲinan mawuludu cogoya ye ni ala sɔnna le 27 janvier an y'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka se mawuludu in kɛnɛ kan ni ala sɔnna ma i bɛna wasa sɔrɔ a kɛnɛ kan yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen labɛnnen don mɔgɔw ka ɲɔgɔn kunbɛn bɛna kɛ yɔrɔ min na yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen labɛnnen don o ye ne yɛrɛ ka yɔrɔ ye yan a mawuludu a bɛ kɛ ne yɛrɛ ka yɔrɔ la yan a bɛ kɛ du kɔnɔ a bɛ kɛ du kɔnɔ yan n'i nana n'ala sɔnna kɛnɛ dɔ b'an kɛrɛfɛ yan mawuludu in bɛ kɛ yen donc a bɛɛ ye ne ka yɔrɔ yan directement donc an tɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ a bɛɛ bɛ kɛ yan inshallah yan'an ka kumaw kun cɛ an bɛ taga fɛn min ye dugawudenw siraw fɛ sabula bi kɔnɔgan bɛ maa caman na fo ka taga se jamana yɛrɛ ma ani ladilikan min bɛ sɔrɔ e yɛrɛ bolo bi k'a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma k'a ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmaaw ma walasa an bɛ se ka lafiyaw sɔrɔ cogo min na. Bon Momo i ka o ɲininkali fana diyara n ye ladilikan min bɛ ne bolo dɔrɔn ka ɲɛsin jamanadenw ma an ka lajɛ dɔrɔn an k'an basigi mais an bɛ ladilikan fɔlɔ ta belebele de ta k'a ɲɛsin ɲɛmɔgɔw ma n'i y'a mɛn jamanadenw an k'an basigi o k'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔw fana bɛ k'a to an ka basigi ni ɲɛmɔgɔ y'a to an ka basigi a ka ca ala jamana bɛ basigi donc an bɛ min fɔ ɲɛmɔgɔw ye u k'a lajɛ jamanadenw ka kule fanga bonyana jamanadenw ka degun fanga bonyana jamanadenw ka ko caman bonyanen don sisan a ka di a ka dan hakɛ la ni a ka di ma dan hakɛ la a tɛ taa laban foyi la goya kɔ sukaro dandɛmɛ dun
a bɛ na ni diabète ye. O jɛlen don. A diabète laban ye mun ye? O ye goyabète ye parce que a bɛɛ bɛ tigɛ i la. Kosɛbɛ. N'a bɛɛ tigɛr'i la, o ye bolibɔli a bɛɛ la. Foyi t'o kɔfɛ si ban kɔ. Donc an bɛ se ka min fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye, u k'a lajɛ u ka jamanadenw ka degun lajɛ, u ka jamanadenw kulekan lamɛn, fɛn dɔw bɛ yen u ka u bolo da u dusu la u k'o lajɛ. Maa t'i senna ko bɛɛ kɛ, mɔgɔ t'i jo bɛɛ se. Mɔgɔ t'i jo bɛɛ se. O ye tiɲɛ. N'i y'i jo sen kojugu, i bɛ taa bɔ i jalaki kan. O jɛlen don. Fɛn caman bɛ yen bamananw b'a fɔ ten ko maa bɛ pan ko kunna tuma dɔ la Ka ka maaya maaya kɛ. Kosɛbɛ. A bɛɛ tɛ siran ye koyi. Awɔ. Ko dɔw tɛ kɛ siran kama, ko dɔw tɛ kɛ dɔwɛrɛ kama, ko dɔw bɛ kɛ basigi kama. N y'a fɔ a bɛ laban na, n y'a fɔ a bɛ laban min na, i jilaja a kana taa laban na. N'a laban na i ka hɛrɛ t'a la. Donc an bɛ se ka min fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye, u k'a lajɛ jamanadenw ka kuli fanga bonyana. Kurantigɛ bɛ an kan, kɔngɔ bɛ an na. Fɛn caman de bɛ an na min de n'an da tɛ se o bɛɛ ma. U k'a lajɛ k'u kɔfilɛ jamana in na, u k'a lajɛ k'u kɔfilɛ. An m'a fɔ u t'u se la, parce que kununko ko dɔw tun bɛ an bolo minnu tɛ se ka kɛ. An b'u Ala fo k'u fo, u sera k'olu kɛ. An yɛrɛ ye o kumaw fɔ yan ka conférence de presse k'o la yan. Donc k'o nisɔndiyaw yir'u la. Ni nisɔngoya ko minnu fana bɛ yen, an y'a f'u ɲɛna nisɔndiya kɔfɛ, nisɔngoya minnu bɛ yen an bɛ tila ka sigi k'olu fana de ɲɛfɔ. Donc o ye diyagoya ye sabu an ye jamanaden de ye, an n'a fɔli ka kan, wa an bɛ kuma jamanadenw fana de tɔgɔ la. Kosɛbɛ. An bɛ kuma jamanadenw de tɔgɔ la sabula an b'a bɛɛ mɛn, an b'a bɛɛ ye. Fɛn caman bɛna fɔ an ye, an tɛ kɛnɛma maa ye mɛ i kana kɛ kɛnɛma maa ye k'i yɛrɛ poche kɔnɔna kɔni i b'o cogo dɔn. I b'o cogo dɔn kosɛbɛ. Donc i bɛ ka taa min san n'i b'o cogo dɔn. Ka ca la n'i tɛ kɛnɛma maa ye, kɛnɛmamɔgɔ hali n'olu m'a fɔ i yɛrɛ ka dukɔnɔmɔgɔ na fɛn f'i ye. I bɛ bɔ caman kalama. Donc i na bɔ caman kalama. An bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye dɔrɔn u k'a lajɛ ka sabali u k'u bolo da u dusu k'u ka segin kɔfɛ ko mɔgɔ t'i jo bɛɛ sen. Ka tila k'a fɔ jamanadenw ye an kana sɔn ko dɔw bɛ yen u kana lataa fili la. An kana sɔn ko dɔw bɛ yen u ka lase ko dɔw ma. Parce que mɔgɔ bɛ sabali i jo kan kuma dɔ la. An muɲuna dɛ, an muɲuna hali bi an ka muɲu. An muɲuna ka se ka ko dɔw ban. Kosɛbɛ. Ko caman tɛmɛna ni jamanadenw ka muɲu kun do kun tɛ kɛ. O jɛlen don. Ko caman sera ka kɛ, an ye nisɔndiyaw yira, Kidali minɛna, an ye nisɔndiyaw yira, nin ko in kɛra, an ye nisɔndiyaw yira, nin ko in kɛra. Ni jamanadenw ka muɲu ta nin si kun tɛ se ka kɛ. A kun ma nɔgɔn. Voilà, don tɛmɛna o bɛɛ kun ka gɛlɛn. Kosɛbɛ. Mais bi donc ni ko wɛrɛ mun bɛ yen an ka lajɛ an ka sabali hali bi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka jamana ye an bɛ se ka segin a minɛn kɔnɔ cogo min an yɛrɛ mako bɛ a la cogo min na an bɛ se ka min fɔ jamanadenw ye teliya la u fanbaw bolo kan k'a f'u ye dɔrɔn bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ hali bi an ka ɲɛmɔgɔ ninnu an k'u dɛmɛ an ka ladilikan kɔfɛ u bolo mais mɔgɔ tɛ dɛmɛ a yɛrɛ kɔ dɛ n'i y'a ma ye n ka wara minɛ kuɲɛba bɛ yɛrɛ bolo donc n'i y'a ma ye n dɛmɛ o k'a sɔrɔ i yɛrɛ dɛmɛ sira kan bon min bɛ i dɛmɛ n'i tilala ka bila i dɛmɛ b'a la a bila ka kɛ ko dɔ ye dɛ donc an bɛ se ka min fɔ an m'a fɔ jo t'u bolo an m'a fɔ jo bolo an tɛ y'a ka machine choisi mais jamana sɛgɛnnen don an kɔni b'o kalama an bɛ se ka min fɔ o ka o y'o ye donc an bɛ se ka min lakale fɔlɔ teliya la Momo o de ye nin ye k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye ka tila ka dugawu kɛ jamana in ye ka tila k'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma an ka dugawu kɛ jamana ye sabula jamana in tɛ kɛ foyi ni anw de tɛ n'i y'a mɛn jamana jamanaden de don jamanatigi tɛ dɛ jamana ye jamanadenw de n'i y'a mɛn kotigi n'i y'a mɛn ɲɛmɔgɔ dɔ de b'a kɔfɛ ni ɲɛmɔgɔ yɔrɔ o yɔrɔ kɔmɔgɔw de bɛ yen sinon maa kelen tɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye donc an minnu bɛ kɔfɛ an ka la an k'an bolo don an ka jamana in kɔnɔ ɲɛmɔgɔ bɛ bɔ yen bi anw de bɛ yen dɛ ɲɛmɔgɔ bɛ se ka bɔ ɲɛmɔgɔya la nka e tɛ bɔ i ka jamanadenya la n'i taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ e tɛ bɔ i ka jamanadenya la nka a bɛ fɔ ko ɲɛmɔgɔ kɔrɔ filɛ nka ni jamanaden kɔrɔ filɛ i t'o ye voilà a bɛ n'a fɔ sisan mɔgɔ min b'a fɔ ko fɛn bɛɛ kɔrɔlen bɛ yen fo bangebaa kɔrɔ ubiyɛn n den kɔrɔ i t'o ye ɲɛ la wa i bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ kɔrɔlen fo jamanaden kɔrɔ o t'i ye fiyewu i mana yɛlɛma wali jamana kan cogo o cogo don dɔ a bɛ f'i ye k'i t'o jamanaden ye donc o tɛ min na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka se ka dugawu kɛ jamana in ye ala ka jamana in ala k'a basigi ala ka bɛn ni keleya ala k'a sabati jamana in kɔnɔ hali bi ala k'an ka jamana ala k'a kolo suma ala k'a dusu suma ala ka hakilisigi di an yɛrɛ ma ala k'an ka ɲɛmɔgɔw kɛ k'an lamɛn ala k'an ka ɲɛmɔgɔw kɛ k'an lamɛn an bɛ ka min mɛn ko ɲɛmɔgɔw ka lamɛnbaliya fanga ka bon an b'a f'u ye u ka mɔgɔw lamɛn lamɛnni cɛ ka ɲi ko la mɔgɔ tɛ baara kɛ ni lamɛnni bɛɛ ye nka i bɛ baara kɛ ni dɔ ye a ka ca la n'i ye baara kɛ ni lamɛnni dɔ ye o bɛ se k'i dɛmɛ ko caman na an bɛ min f'u ye dɔrɔn an ka jɛ an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka ɲɔgɔn bilasira donc o de b'i ko diya bamananw ko ten ko to ɲɔgɔn ta la o de bɛ karabu mɛn si la sinon kara fan bɛɛ ye bɔda ye donc an bɛ se ka min fɔ o de y'o ye an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana ala k'a basigi an bɛ kuma kun cɛ karamɔgɔ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na aw bɛ vérité en face de kɛnɛ kan ni maa mun yɛrɛ mago b'e la bi i bɛ lasɔrɔ cogo di ni mɔgɔ min mago bɛ ne la an bɛ lasɔrɔ an ka nɛgɛjuru siraw la nɛgɛjuru
nɛgɛjuru siraw ka ca anw na mais an bɛ kelen d'u ma ni mɔgɔ mago b'an na i b'an wele an ka nɛgɛjuru sira 00223 76 97 91 99 00223 76 97 91 99 ni ala sɔnna ni mɔgɔ mago b'an na i b'an sɔrɔ o sira fɛ inshallah. An bɛ foli di ma ni n b'a dɔn nin ye ko daminɛ don n'a nataw kɔnɔ an bɛna baro wɛrɛw sigi walasa ka maaw bɔ filiw la ko caman na aw k'an bɛn ni de kɛra aw tulo garisɛgɛ ni aw ɲɛ garisɛgɛ ye bi ni ala ma baasi kɛ don n'a nataw kɔnɔ ani an ka karamɔgɔba n'o ye Dirisa Tarawele an n'a bɛna sigi ka baro wɛrɛw kɛ ka se ka dɔnni kuma caman ɲɛfɔ walasa aw kana taga fili la numéro minnu fɔra aw bɛ numéro ninnu ta n'aw mago bɛ Dirisa la Sukuran.